Amin. Oh, patron. Kama dun yɛrɛ cogo di? Ne yɛrɛ mun de kɔnɔ? Mais e bɛ ka ne ko ne dɔnnen don kare kun na. E ne wele k'e bɛ kare kun na. Ne yɛrɛ dabali ma ban. Ne mun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye a mɛnna o. I b'a dɔn Bozo, tiɲɛna i ye ne ka patron, ne b'i bonya trop. Fɛn man cɛ, ne tɛ fɛ a ka tiɲɛ o. Mais ni ne ko ne bɛ t'i nɔfɛ so kɔnɔ, problème dɔ don ka Bozo. Mais o problème jumɛn? E ma kɔrɔ ne tɛ taa ne nɔfɛ so kɔnɔna la. Bozo n faamu i ka lamɛn. A bɛ embrouiller trop trop. Ni n donna ko fitinin dɔrɔn, a diɲɛ kuma tɛ yen a ma mun fɔ ne ma Bozo. A ka di ne ye quoi, n'an bɛ ɲɔgɔn ye quoi, an ka rendez-vous place restaurant dɔ la, ou soit an ka ɲɔgɔn ye. An ka placement wɛrɛ ɲini ka Bozo sinon sokɔnɔla in lɛsi tɛ. Ne sɛgɛnna yɛrɛ de lamɛn diɲɛ kuma bɛ fɔ ne ma mais nin ye mun ye quoi, parce que i ye n ka patron ye. Terikɛ o bɛɛ to yen nɔ, bɔ i kunna quoi, i y'a faamu. I b'a dɔn mɔgɔkɔrɔba ninnu filɛ n'u bɛ kɔrɔ caman bɛ yen nɔ olu hakili de bɛ fɛngɛ quoi. Bon e yɛrɛ b'a dɔn situation fɛnɛ kɛra nin wagati laban min na, aw ka banni ninnu olu bɛɛ b'a la quoi. Sinon kuma bɛɛ ne yɛrɛ bɛ kuma a fɛ, i y'a faamuya. Ni ko ninnu bɔ i kunna quoi. Problème t'a la komi i ko ten. Sinon ne tɛ n tɛ nin kɛ mɔgɔ yɛrɛ ye walahi. T'inquiète. Kiri, n'i wele juguman tɛ. Sisan, ne b'a fɛ k'e ɲininka. Hɔrɔnya la dɛ, hɔrɔnya la, i ka n jaabi Ala a n'a kira jati kosɔn. Kiri ne ko, e ka tagali ko in ɲɛ bɛ jigin. Kiri, i seginni ko ka taa so, a bɛ ɲɛ jumɛn kan, a bɛ bolo jumɛn kan? Kiri don o don, sotagako mana dɔgɔda, e bɛna ko dɔ don a la k'a ci. A dɔgɔda o dɔgɔda, i bɛ ko dɔ don a la k'a ci. A dɔgɔda o dɔgɔda, i bɛ ko dɔ don a la k'a ci. Fɛn jumɛn kelen kelen don ka ko in bɔ a la n'a tɛ ka se ka sama ka bɔ dɛ? E k'o fɔ ne ye tan. N'a fura bɛ ne sisan jara bolo, walayi ne b'a fɛn sina ɲini k'a di e ma, e kiri ka taa. Ala. Bon. A fura t'i bolo wa? O kɔni o to yen. A fura tɛ ne bolo. Ah, a fura ye Ala kelen. E dun bɛ ne ka so yan. Ne la taali fura ye Ala de bolo, a tɛ mɔgɔ si bolo. Ah, i la kuma daminɛ i ka mun ɲɛfɔ, i b'a fɔ ko n y'a kɛ Ala ye ka taa kira ye ko la tiɲɛ f'i ye, n m'o fɔ. Ah, i bon, et puis fana, i fana y'a kɛ Ala ye, i y'a kɛ kira ye, i y'a k'i bɔkolo i kama, i fana kan t'o ɲɛ reprocher, i kana kun sufɛ bi fewu. Voilà. N t'a E nka nin dɔkɛbaliya diyara den cɛmannin ye, i bɛ kɛ fɛn suguya wɛrɛ ye sa Kiri. Yɔrɔ jɔn fɛn kɛ bali? E fɛn kɛbali, e dusukolon tan kɔrɔ. Kiri e bi a san joli? E tɛ ka fɛn ci ka taa so. Kiri i ka denbaya b'i kɔ ye, Kiri denmisɛnninw b'i kɔ ye, olu mago b'i la kun min na o tɛ ɲɛnabɔ, i t'i dutigiya jɔyɔrɔ la, i bɛ nin ni siri dara kɛlɛ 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 kɛlɛ, i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ. K'e tɛ taa so? Jɔn y'a fɛ k'a fɔ ko n tɛ dutigiya place la, n tɛ dutigiya place de la yan. E muso dɔ de bɛ yan. Ne muso tɛ yan. I muso dɔ de bɛ du in kɔnɔ. Ne mun de ye? I denbaya bɛ yan. A ne mun de ye fɔlɔ? Ne mun de ye fɔlɔ? E kɔrɔmuso ye ne ye, o kɔrɔ de k'i ka denbaya, ne ka dutigi de ye yan. E cɛ, i t'a to ye kelen f'i ye wa? Balimaya ni sinjiya bɛ ɲɔgɔn cɛ, i de nɔ tɛ ne nɔ tɛ, Ala de k'a kɛ han. N'i y'a et puis n'i y'o kafiriya kuma fɔla ne ye, et puis i y'Ala wele de, n'a numéro t'i bolo, wa misiri la i ye wa kɔrɔ t'i ɲininka, i ye Ala la numéro d'i ma, i y'a wele i y'a fɔ Ala ye k'a fɔ ko a y'an balimaya tiɲɛ. Kiri. Mana mana ko la k'o fɔ n ye ten. Yan ye ka denbaya ye. Cɛ pour moi. Ɔ mun bɛ e kɔ so o ye jumɛn ye? A bɛ na famille de. I se t'o la. Jɔ e b'i to yan k'o fila gérer yan. Ee cɛ a ka ɲi sa. Suruku sogo fila gɛn. Kelen kɔni bɛ taa di. I k'i bolo da n kan. Ɔ o ka nɔgɔn. I k'i bolo da n kan. Komi Mariam ka tagali ko fɛnɛ kun fɔra. E dɛsɛra k'o ɲɛnabɔ. A banna. O ni Madu Jan bɛ ka ɲɛnabɔ e kɔ ye. Ne taara k'a fɔ ne taara k'a fɔ ko wele kun yɛrɛ nin de fiyewu. Kiri e bɛ to e bɛ taa ka bɔ ne Sitan Jara ka so. N'i ma taa ka bɔ ne Sitan Jara ka so a jala i bɛ taa ka bɔ ne ka so. Ne. E. Ni taara ni san wɛrɛ. Walayi i bɛ taa ka bɔ ne ka so. Kiri ne tɛ n tɔɔrɔ k'an kale yɛrɛ. Fɛn min ne tɛ n kale e kama. Mais ne kɔni ne Sitan bɛ dɔwɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna. N'i ma taa ka bɔ ne ka so a jala i bɛ taa ka bɔ ne ka so a goya la. Hali mɔgɔ tɛ bɔ i ta kuma kalama. Jɔn ne. E. Alahu akibaru. Ah jɔn t'i kale k'i sɛ. Ne ma fɔ ne tɛ walan bara dɛ. Mais tant que i ye da yɛlɛ k'a fɔ ko wa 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 ni n ba wa walahi Ala ye sankulu ta k'a la n kunna. Ni n ba wa n ye seli fɛn fɛn kɛla Ala ye Ala kana se minɛ o kɔ. I ta minɛlen don wa? I ka seli minɛlen don wa? Ee o to yen. E ka seli minɛlen don wa? O to yen dɛ. Ne ka seli ko to yen han. O ne A n'a ka denbaya balo cogo a ta don. Jɔn t'a dɔn? E kiri n ka dusu t'e kɔnɔ sa. Jɔn t'a dɔn fɔ k'a yɛrɛ. Kiri n ka dusu t'e kɔnɔ sa. Kiri fɛnkɛbaliya diyara ne ye koyi. Ka tile k'i ko k'i jɛ ka dumuni kɛ k'i fa ka don ɲɛgɛn na ka bɔ k'i da k'i ja i fɛrɛ ma. O tɛ? Ça fait e ti wɔsi tile la bilen o tɛ yan? Ya n ta de ye ten fiyewu. I ta. I ta. O de ka go i tulo la. Alihamudulila. O de o kuma y'i sɔn jala de o puis ya n ta de ye ten fiyewu n ta don sini. Awɔ. I se t'o la fiyewu. Yɛrɛ wolo. Balimaya min y'a ni ɲɔgɔn cɛ e de bolo k'a fɔ ko. I bɔ ne de la ni balimaya ko kuma ye sa dɛ. Ne t'i bɔ i la. O e kelen de ye balimatigi ye wa? O fɔ Ala ɲɛna ka fɔ I kelen de ye balimatigi ye wa? Ala de ka sinjiya da. Ala de y'a da. Ala e kelen de ye sinjitigi ye. I b'a juru kelen tigɛ nin na yan walayi lahara Ala ye juru 100 tigɛ kelen na. Kiri ni e ta kelen tigɛra kɛ a tɛ foyi tiɲɛ ni sisan tɛ dɛ. Kiri bolo hali a tɛ ban. Kiri e yɛrɛ ka bɔ ne ka fɛn min furanna kisɛ kelen bɔli furanni la a t'a bali ka furanni kɛ. K'i da ni ka ten pɔrɔtɔtɔtɔ. Bɔ n ka so. K'i da ni ka ten pɔrɔtɔtɔ. Bɔ n ka so. I bɛ n ka so de n'i bɔra n ka so ni tɛ da nin kan. Bɔ n ka so. N kɔrɔ so t'i bolo. Taa so. So t'i bolo. So tɛ ne bolo. I ni so ma se yan. E de ye so ta kɔrɔ ye. I ni so ma se joona. Ne bɛ so sera mun na e m'i si so ɲugu kun ka so d'a kɔrɔ ka na n'a ye. I b'i sa n'olu walayi i t'a ka so nin to i bolo yan. E bɛ saya de wa? A tɔ ye I bɛ saya de wa? Ee denmuso yɛrɛ ka saya ka k'i yɛrɛ waaju fiyewu. I ka denmuso. N'i bɛ saya de wa? Aw wala saya ka k'i waaju yan. Awa ka saya ka ne waaju o tuma ne ye kojugu de kɛ k'awa faga. I ta to wali n ye kojugu de k'a la. I ye sira min kɛ ni awa ka saya bɛ mɔgɔ waaju k'a kun kan k'e de waaju. Jɔn ne? A mun ye se ne ma? A mun bɛ ne ta kun. I ta kun. Voilà. Awa tɔgɔ fɔ kun ye. I tɛ to mɛlɛkɛnin k'a da da yɔrɔ la. Bon n kɔrɔ n tɛ. Awa tɔgɔ bɔ n ka kuma la. Bon n kɔrɔ n tɛ wa. N taara ka ban. N tɛ wa. N tɛ wa. I bɛ taa. N tɛ wa. I bɛ taa ka bɔ n ka so. An ka to. N tɛ wa yɔrɔ si. An ka to la. N'i ka wa i ka kuma ko ɲa mɔgɔ di watɔ filɛ. Awɔ an ka to la sa. Et puis encore i kɛra. Wa ne kiri ne b'a tu e kun fo ka tila k'a tu i kun cɛ la. I k'i jama ko ko. N'i ye jama dun. N'i ye jama. I bɛ jama ma. Kiri filɛ nin ye. I bɛ jama hɛn. I bɛ jama n b'i ko yan fiyewu. Awɔ an na bana bɛ bila cɛ si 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 cɛ. Quand il va ko fu tasuma fɔli da la da jeni ka fɔ tasuma fɔli da la ni tɛgɛ sera ni e y'i tɛgɛ se ne ma i b'a ɲini fɔ a la ne a bi ne tɛ miiri la muso yɛrɛ ma ne tɛ muso tɛ jamana kunna. Ni jama piya kiri ne bɛ jama piya hali sini sɔgɔma ale bɛ n kɔli jiri ka cɛw ma i kɔli jiri foyi kiri e n'i ka kun n'i ka kɔli jiri bɛ n'a bɔbaga to mɔriya jɔn tu e tu i fana tu i tu mɔriya parce que k'a tu i kun i fana tu miya. Kodi kɔrɔ dɔ kɛ bali kana k'i da mɔgɔ de la mɛ yala fiɲɛ y'a faga n yɛrɛ y'a ta a tɛ se diɲɛ foyi la ni ne tɛ e tɛ k'i sigi sumaya yɛlɛma la mɔgɔ de la i tɛ taa dɔ kɛ k'i ka denbaya balo i ka denbaya dalen bɛ so i tɛ t'o balo ka to diɲɛ don n tɛ nin bɔ i min kan n'i bɔra n ka so n bɛ nin bɔ i min kan nka n'i bɛ n ka so n b'a sigi ka ta ni ne yɛrɛ tɛ mun b'a kɛ na n b'i bɔ yan sisan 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 yɔrɔ dɛ wa mɔgɔ min b'a fɔ k'a bɛ bonni kɛ o tɛ bonni kɛla o ye bu de puyi e tɛ foyi ye e tɛ foyi ye bugurimugu e tɛ foyi ye ni bugurimugu tɛ bugurijɛ pɔnpɔnpogolo taa tiɲɛbagatɔ kɔrɔ lajɛba ye e bɛ se ka to fiɲɛ y'a faga n yɛrɛ y'a ta la yan sumama yɛlɛma la mɔgɔw da la i tɛ t'i ka so i ka denbaya bɛ ka balo cogo min i t'a dɔn komi i ko ni ne de da b'a la k'i tɛ taa kiri ne da tɛ bɔ a la wa i bɛ taa ni mɔgɔ t'i tatɔ ye. Sofia, o ma a kɛra cogo di? Fosi. E bɛ ka mun de ɲini? Ne tɛ ka foyi ɲini. Ne bɔra an ka so kɔnɔna na sisan, ne ɲɛ b'i la so b'i bolo i bɛ ka yɔrɔw layɛlɛ. N t'a dɔn i bɛ ka fɛn min ɲini. A kɛra cogo di? Tiɲɛ yɛrɛ kɔni na nin ye. N ka wari de tununna. Joli. Bozo bɔ tɛ 1000 di ne ma. Ko ne ka 400 bɔ a la k'a kɛ nasɔngɔ ye. Wari de bɛ na. Wari yɛrɛ binnen tɛ kojugu ye koyi. Warimisɛn de bɛna di mama ma. Sinon ni tilela ko don, ne ni kiribiti de bɛ tilela dun, n bɛ se k'o ta ɲɛnabɔ cogo sugu dɔ ye. Mais warimisɛn bɛna di mama ma, ni n taara f'a ɲɛna a tɛna faamu cogo si la. Ne dun bɛ ka siran k'a fɔ Bozo ye. N'a fɔra ne ni Bozo kun tɛ ka ɲɛ tile 2 in na, o bɛ ka ɲini ka gɛrɛ ne na, ne mana tila ka nin fɔ o ɲɛna. A bɛ na ne bɛ maloya o yɛrɛ la. Tiɲɛ na o ka gɛlɛn. O ka gɛlɛn nka 400 bɛ ne kun yan. Ne b'o d'i ma. I bɛ taa na san. I y'a faamu? I bɛ taa na san. Fɛn min ye wari tɔ ye, komi ne yɛrɛ kan ka tɛmɛ Bozo fɛ yen biro la. N b'a fɔ a ɲɛna n ko mago bɛ wari tɔ la. Donc maintenant n'a y'o wari di yan, donc maintenant n bɛ dépôt kɛ. E Mamadi kana fɔ a ɲɛna ko ne bɛna d'i Ayi ma. non non ne t'a fɔ a ye k'i ka wari tunun, ne t'o fɔ. Ne b'a fɔ a ɲɛna n ko mago bɛ wari de la. I y'a faamu? Donc n'a y'o wari di yan dɔrɔn n bɛ dépôt kɛ. Nka i kana fɛn fɔ mɔgɔ ye dɛ. N t'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna, ne ni ko taara ni yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Problème t'a la n y'a mɛn. Kan'i yɛrɛ tɔɔrɔ o ko la. I b'a dɔn mɔgɔ ka mɔgɔ kɔni ni problème y'a sɔrɔ ou bien ni ko y'a sɔrɔ n'i bɛ se k'a dɛmɛ cogoya min na i b'a dɛmɛ o cogoya la. Wari in yɛrɛ binnen filɛ nin ye sisan a donna e ni min cɛ e t'a dɔn Ala de b'a dɔn. O ye tiɲɛ. Donc an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn parce que Ala k'a don i ni ko cɛ dɔrɔn a banna quoi. Amina yarabi. Kan'i yɛrɛ tɔɔrɔ o la i y'a mɛn. N'Ala sɔnna ma ni n taara Bozo fɛ yen n'a ye wari di yan dɔrɔn n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka i ka wari tɔ d'i ma i y'a mɛn. Ok. N b'a ci i ma i y'a mɛn. Voilà, merci. Mamadi n'a danna ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ diya ne ye dɛ. Non, kana jɔrɔ o la fiyewu. I y'a faamu? Donc taa i ka taa na san. I ni ce. Aba.